an bɛ ala barikada ala min ye nin sigikafɔ in kuncɛko ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila jamanadenw ma olu min ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri o y'a to an ye bi sɔrɔ. U ka wulikajɔ depuis janvier kalo tile 14 san 2022 kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka jamana ma to kumasulu la, jamana ma to juguw bolo. An bɛ foli bila jamanadenw dan tɛ foli mun na. Nin bɛɛ de b'a jira ko n'an ye an ka danbe ani an ka taabolo n'an ko baara ko kan gɛlɛya mana na cogo o cogo a mana kɛ cogo o cogo an bɛ bɛnkan sɔrɔ. A kan ka hali bi an ka to o sira kan. N'i y'a jateminɛ an bɔra bɛnkan sɛbɛn min bɛ n'a fɔ ma accord d'Alger an bɔra kɔnɔ sabula da ka bɛɛ tun b'a dɔn a tɛ se ka lawaleya sabula ka da ka a bɛna ni jamana tatilali ye a tun kɛra jagokun fana ye dɔw bolo ka ɲɛsin jamana ma. A tun tɛ taa f'an k'an jan jɔyɔrɔ la an ka kariya ka bɔ a kɔnɔna la ka da an yɛrɛ la ka da an ka jamana na ka da an ka finitigiw la min b'a to an bɛ se ka da an yɛrɛ cogo min na. Sigikafɔ in an ye laɲini min kɛ an y'a fɔ cogo min na ni mɔgɔ wɛrɛ ka fɛɛrɛ ma ɲɛ sɔrɔ i bolo a ka kan i yɛrɛ k'i ka fɛɛrɛ tigɛ. A ka kan an yɛrɛ k'an sigi an ka taabolo an ka danbew an ka balimayaw an ka terisiraw an ka furubolo siraw an ka sigiɲɔgɔn siraw an ka sinankuyaw k'an baara ko kan mun b'a to an bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to basigi ani keleya bɛ na an ka jamana kɔnɔ cogo min na. A mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ si tɛ se ka kɛ maliyɛnw yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ maliyɛnw kan. I mana b'i ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ f'o ma k'i ye dunan de ye. Bɛɛ kan i ka so de n'i y'a mɛn dugu ka di i bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ de ka di. An k'an jija an ka jamana a ka diya. An bɛ foli bila président Isufi Usumani Mayiga a n'a ka jamakulu ma comité de pilotage membre ma ani ka foli bila an ka tunkarakaw ma olu ye wulikajɔw kɛ an'u ka délégué nana ka foli bila an ka gouverneur ninnu préfet ni sous-préfet an ka dugutigiw ani an ka jinɛ ɲɛmɔgɔw ani an ka ladatɔn mɔgɔw ka foli bila bɛɛ ma ani ka foli bila an ka sifilakaw ma u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la. An bɛ hali bi ka welewelekan bila an balima minnu bɛ fili kɔnɔ hali bi k'a fɔ hali bi damatugu dayɛlɛlen don a ka kan u ka segin u ka na so mun b'a to hali bi bɛn ani keleya u bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin ye ni Ala sɔnna ma ni jama bɛnna mun kan janfa t'o la namara t'o la ni Ala sɔnna ma an b'an se min an b'a kɛ mun b'a to laɲini bɛ sabati cogo min na. Ala ka jamana basigi Ala ka jamanadenw kan bɛn. Merci. Merci beaucoup. Nous vous remercions, Son Excellence, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État. Et c'est avec votre discours que cette cérémonie va prendre fin. Et nous allons nous quitter avec cette pensée qui dit que la différence entre notre passé et notre avenir, c'est ce que nous faisons maintenant, car ce que nous faisons maintenant fera que demain sera meilleur ou non. Et je pense que nous sommes sur la bonne voie. Monsieur le Président, avec votre autorisation, nous allons pouvoir lever la séance et vous donner la route pour que vous puissiez repartir. Merci. Ainsi prend donc fin cette cérémonie. Vous gardez vos positions. Monsieur le Président va passer vous saluer.